Sɔgɔmadafɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Seinabu Cero. Sɔgɔmada foli bɛ an lamɛnba jɛkulu bɛɛ lajɛlen ye. Aw mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ, a y'aw bisimila. Aw ka bi alamisa don décembre kalo tile 28 sanba 2023 tabalen kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni bakuruba minnu b'an bolokɔrɔ bi donya in na, o de ye ninnu ye. An ka lasigiden Aluseyini Alaji ka bɔ Tombouctou, ale bɛna ɲɛfɔli kan ye fɛn min ye nɛgɛjuru siraw olu bilali sen kan kokura Tombouctou marabolo damadɔw la, minnu yɛrɛ kun tigɛlen don a bɛ kalo caman bɔ. Kalo 3 jamana ɲɛma kalataw bɔlen kɔrɔ kɔ u dɔgɔkɔrɔ Mali la, fɛn min ye minisiri kɔrɔ Amadou Koita ye, ale y'a yira k'a fɔ k'ale jɔrɔlen don kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni furancɛ fanga kuntagala janyani ye min yɛrɛ bɛ sen na kabi san 2020. L'Amérique jamana kan cakɛda min ka baaraw ɲɛsinen don lakanakow ma ni an ko a ma ko Bancroft Global Development, ale y'a yira k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnyaw bɛ u ni Centrafrique jamana marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka fɛɛrɛw bila sen kan cogo min na u bɛ se ka bolodi ɲɔgɔnma baaraw kɛ min yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka dan sigi Rusi ka Wagner cɛdenw na ni jamana kofɔlen in na. L'Amérique jamana ɲɛma kɔrɔ Donald Trump ale ka koɲɛ minnu kun bɛ sariya tigilamaw ka bolo kan min yɛrɛ la a tun laɲininen don k'a fɔ ko a kana se ka a sen don kalataw la novembre kalo nata in na. Arabadon nimisiwasa sɔrɔla Donald Trump fanfɛla la fɛn min ye Cour suprême ye, ale y'a yira k'a fɔ ko u tɛna waleya ta bala min ye k'a fɔ ko ni maa kofɔlen tɛ se ka sen don kalata ninnu na. Ninnu de ye bakurunbaw ye kunnafoniya wɛrɛw bina fara minnu kan ni ka bɛɛ lajɛlen walawalaw ye sanga 30 kɔnɔ bi alamisa don décembre kalo tile 28 sanba 2023 tabalen kunnafoni kɛnɛ kan. A y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la an bɛ taa Tombouctou marabolo la min yɛrɛ la an ka lasigiden Aluseyini Alaji, ale bɛ ɲɛfɔli kan ye ka kɛɲɛ ni nɛgɛjuru siraw bilali sen kan kokura Tombouctou marabolo damadɔ na min yɛrɛ kun tigɛlen don o yɔrɔw la a bɛ kalo caman bɔ. An ka lamɛn. Tombouctou mara la dugu caman kun ye kalo caman kɛ réseau tanya la. A dɔw ta bɛ tɛmɛ san 1 yɛrɛ kan. A kun ye gɛlɛya caman se a dugudenw ma. Yehiya Ture ye tɔnka ka ye a bi a gɛlɛyaw la dɔ f'an ye. Réseau si kun tɛ yan Malitel Orange a bɛɛ mɔgɔw kun sɛgɛlen don pour que i bɛ se k'i ka somɔgɔw wele fo i ka yɛlɛ so sanfɛ ou bien ka réseau an b'a fɔ a ma ko réseau local an bi yiri dɔ siri ka fil k'a la ka yɛlɛ so sanfɛ ka téléphone k'a la pour que k'i bɛ se ka réseau sɔrɔ. Burayima Sadu ye bolola baarakɛla ye Gundam dugu kɔnɔ. Réseau gɛlɛya y'a to a ka sɔrɔ kɔni dɔgɔyara. Réseau tiɲɛnen kana lase bi ma an ye tɔɔrɔ camanba de an ka client kilabe an bi ɲɔgɔn sɔrɔ réseau de sanfɛ u bɛ commande bila ka na réseau de kan. Réseau tiɲɛni ye tɔɔrɔba de lase an ma sabula an y'an ka client kilabe de perdre. Réseau tanya y'a to dugu caman mɔgɔw y'u ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan walasa u n'u somɔgɔw ka se ka kuma. Siri Jallo ye jagokɛla ye Tɔnka dugu kɔnɔ. An ma dɔn seginna waati min na réseau kun tɛ yan Tɔnka mɔgɔw ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ dɔw ye kalajan turu ka fil bɔ a la fil bɛ ɲini ka 20 mètres dɔw ye 20 mètres bɔ vraiment dɔw kɛra dɔw bɛ yɛlɛ kogow sanfɛ ka yɛlɛ bilew sanfɛ ka réseau ɲini sɛgɛn kɔni kɛra réseau nana mais sɛgɛn kɛra dɛ. Jallo kun tɛ se k'a ka nisɔndiya dogo ka sabu kɛ réseau nali y'a ka jago baara caman nɔgɔya. Commerçant bɛ réseau de baara kɛ ni réseau de u b'u ka fɛnw san ni réseau ye k'u to yan ka Bamako ni Mopti ni fɛn ninnu a bɛɛ bɛ kɛ ni réseau ye. Réseau ko in a nana ɲɛnama koyi an ka fɛnw caman dilan k'a sɔrɔ a ma déplacer a bɛ comme an kun bɛ kaso de la mais bi in alhamdulillah an bɛ réseau sɔrɔ fan bɛɛ ani mɔgɔw bɛ kuma wifi wari sara banna. Bi na Tombouctou dugu caman bɛ se k'a fɔ tare ka sabu kɛ réseau bɛ ka segin dɔɔni yɔrɔw la a kun tiɲɛna yɔrɔ minnu na. A kɛra ma hɛrɛba de ye sewaba ye parce que tiɲɛ la connexion ko kɔni
damu dan de don gundam yan kɔni an b'a fɔ an bi ala fo ka barikada ala ka hɛrɛ caman kan ye hano jaro bi na réseau nali ye nafaba de lase an ma sabula an ka client minnu kun tara an bɛ k'u bɛɛ lasɔrɔ kelen kelen an ka fɛn minnu tununa fana an bɛ k'u bɛɛ lasɔrɔ kelen kelen an b'a fɔ alhamdulillah bi a diyara an ye kosɛbɛ. Waati mun na dugu caman nisɔndiyalen don réseau ko la dugu wɛrɛw la cɛ marifatigiw bɛ ka taa hali bi o dugu kɔnɔ ka taa téléphone minaw tiɲɛ a bɛ tile damadɔ bɔ sisan Duwecire ni ale bɛ Gunda mara kɔnɔ u ka réseau nana nga bi cɛ marifatigiw y'o minaw tiɲɛ k'o to réseau taɲɛ la ni Aluseni Alhaji Kalaseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou. L'Ameriki jamana kan cakɛda min ka baaraw ɲɛsinin don lakanakow ma ni an ko a ma ko Bancroft Global Development ale y'a yira k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnyaw bɛ u ni Centrafrique jamana marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ ka tugu don nataw la baaraɲɔgɔnya dɔw la min yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka danw sigi Russie Wagner cɛdenw ka toli la ni jamana kɔfɔlen in na. Mariam Traoré bɛ caman fɔ an ɲɛna kunnafoniya la. Centrafrique Ameriki jamana ka finitigi cakɛda min n'a bɛ wele ko Bancroft Global n'a sigilen don yiriwaliw kama bɛɛ kumaɲɔgɔnyaw la ni Centrafrique jamana ɲɛmɔgɔw ye. O waati kelen na Rusila jamana ka kɛnyɛrɛye kɛlɛbolo Wagner kelen don k'i dili don u ka jamana kɔnɔ kabiri san 2018 ka kɛɲɛ ni lakanabaliya tun ɲɔɲali ye u ka jamana kɔnɔ. Ni cakɛda kofɔlen n'o ye Bancroft Global ye ka kunnafoni di cakɛda ye kunnafoni dɔw galontigiya min y'a yira k'a fɔ ko u ka cakɛda wulilen don ka taa bangi nin waati in na. Nga u y'a da kan k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya kɔni bɛ u ni Centrafrique jamanatigi Faustin Archange Touadéra ni ɲɔgɔn cɛ. Ka kɔn o ɲɛ Desanburu kalo tile 23 u ka kunnafoni di so Radio Ndekile Luka tun ye kumakan dɔw latɛmɛ u ka jamana fanga ka kumalatɛmɛla tun ye laseliw kɛ k'a fɔ k'u ka jamana bɛ wulikajɔ hakilina dɔw baara fɛ kan ka tigɛ walasa ko ka se ka teriɲɔgɔnya siraw baara nasiraw jiji u ka jamana ani ni cakɛda cɛ i n'a fɔ a lasera cogo min na Centrafrique jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko Centrafrique jamana ɲɛmɔgɔw ye wele bila jamanaw ma i n'a fɔ Russie jamana finitigi ko nasiraw fɛ walasa ka se ka ladegili baaraw kɛ u ka jamana finitigiw kun. États-Unis jamana ye hakilina dɔw yira Centrafrique jamana la k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ dɔw tigɛ k'u ka finitigiw degi Centrafrique yɛrɛ jamana dugukolo sanfɛ ani ka fara Ameriki jamana kɔnɔna kan u ye min fara kan. U ɲiningalen kɔfɛ AFP ka kunnafoni di so fɛ k'a dɔn ni cakɛda ye n'o ye Bancroft ye ni k'a sɔrɔ a bɛ Centrafrique jamana kɔnɔ. U ka kumalatɛmɛla Mokpen ye jaabi minnu di o de ye k'a fɔ ko k'a tɛna se ka jaabili kɛrɛnkɛrɛnnen di ka taa o ɲiningali fan fɛ nga ko fɛn min ye degeli baaraw ye min bɛ ka kɛ u ka jamana finitigiw kunna ye u ka hakilinaba dɔ ye a ye min fara kan nga kunnafoni dogolen minnu bɛ a gafe kɔnɔ n da tɛna se ka se u ma i n'a fɔ a y'a lase cogo min. L'Ameriki jamana ɲɛma kɔrɔ Donald Trump ale ka koɲɛ minnu kun bɛ sariya tigilamaw ka bolo kan min ye walasa a kana se ka sen don kalataw la novembre kalo nata in na fɛn min arabadon a yirala k'a fɔ Cour suprême fɛ ko o waleya in tɛna ta ba la. Mohamed Touré bɛ a kunnafoniya walawala. O tɛkɛla 4 ye ɲinini kɛ Michigan kiiritigɛsoba la walasa ka ɲini Donald Trump fɛ a ka bali ka don jamana ka républicainw kalata fɔlɔ la février kalo o tile 27 la a jɔyɔrɔ kosɔn bingani fagalen na Washington duguba kan janvier kalo o tile 6 na san 2021 k'a sababu kɛ Ameriki sariya sunba bɛɛ bɛ bɛn min b'a bali a ka don foroba baara la mɔgɔ o mɔgɔ ye a sen don giringajɔ walima murutili la a kelen k'o ka kaleli kɛ Ameriki jamana ye. Kiiritigɛsoba ka kiiritigɛlaw ka latigɛ surun dɔ kɔnɔ o y'a jira k'u ma lasun ko minnu jirala olu kan ka a jateminɛ kiiritigɛso fɛ. A ka fiɲɛ sira fɛ n'o ye réseaux sociaux truth sababu fɛ Donald Trump y'a jira ko kiiritigɛso ni banna kosɛbɛ ani sariya siratigɛ la a y'o min jira k'a fɔ ko démocratiw ka cɛsiri jugu ka bɔ wote la Michigan mara kiiritigɛsoba ka nin latigɛ ni Colorado mara kiiritigɛsoba ta tɛ kelen ye min minɛna o kun kelen de kama n'o ye a latigɛ dɔgɔkun tɛmɛnenw na ko Donald Trump tɛ se ka na wote sɛbɛn kan k'a sababu kɛ Ameriki jamana sariya sunba 14 na ka sariya dɔ ye. Trump y'a jira k'a b'a fɛ ka taa Ameriki jamana ka kiiritigɛsoba la n'o ye Cour suprême ya walasa ka ni kiiritigɛ nin wuli. Ameriki jamana kiiritigɛsoba ka kiiritigɛ sɛbɛn dɔ bɛ se ka Donald Trump ka setigiya ɲiningali ɲɛnabɔ ale min tora ka kɛ mɔgɔ kanulen ye ka ɲɛsin républicain politiki jɛkulu ka cɛbɔ ma hali na a ka sariya ko gɛlɛya b'a la.
Mark Brewer y'a jira a ka kunnafonidi sɛbɛn dɔ kɔnɔ ko kiiritigɛso ka latigɛ nin be mɔgɔ jigi tigɛ nga an bena taa fɛ k'a ɲini ka sariya sen nafaman nin labato walasa k'an ka jamana lakana. L'Amérique jamana chef de la diplomatie Anthony Blinken ale tara arabadon Mexique jamana kan walasa ka se ka fɛɛrɛw sɔrɔ fɛn min ye tunga tagalaw minnu bɛ taa u ka jamana kɔnɔ taacogo la min yɛrɛ ni sariya ti bɛn nin politiki ɲɔgɔn ye kunnafoniya carila kosɛbɛ l'Amérique jamana kan Modibo Dambele bɛ caman fɔ an ɲɛna kan. Ni tagama gɛlɛn mun man ca kosɛbɛ san laban ale ɲɛnajɛ olu kɔnɔna na bɛ kan ka kɛ wagati la wagati min na ni Ameriki jamana ka républicain jamana kɛlen ka danaya da ɲɛmɔgɔ minnu ka olu kɛlen ka jagoya k'u ka bɛn sɔrɔ dunanw doni ni bɔliko la ni Biden ka fanga ye yasa u fana bɛ se ka nafolo hakɛ dɔ di Biden ka fanga ma a bɛ fɛ ka dɛmɛ min don Ukraine ye a ka se k'o kɛ n'o nafolo ye ni dɔgɔkun laban ninnu na a bɛ mɔgɔ ba tan bɔ tile o kelen minnu b'a lajɛ ka se ka tɛmɛ Ameriki jamana dancɛ fɛ ka sɔrɔ yamaruya t'u bolo ni hakɛ in cayara ni siɲɛ 2 ye yanni bana ka daminɛ i bɛ tungaranke caman de ye minnu bɔra Mexique worodugu yanfan na karidon u bɛ fɛ ka don Ameriki jamana kɔnɔna la jamakulu cayara kojugu u ma Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka jamana dancɛw datugu yasa ka se k'u janto tungarankew minnu b'a lajɛla ka don jamana kɔnɔ ni duguma sira ye. Anthony Blinken a kan ka arabadon Mexico jamana ɲɛmɔgɔ a n'o kan ka ɲɔgɔn ye Andrés Manuel López Obrador Ameriki jamana ka kɛnɛma ko ɲɛnabɔ minisiri ni Ameriki jamana ka kɔnɔna ko minisiri de bɛna taga ɲɔgɔn fɛ ni ale janbɛ polisi ka larawuli baaraw la jamana dancɛ la Alejandro Mayorkas ani jamana ka kɔnɔna lakana ko bilasiralikɛbaga Liz Sherwood Randall jamana ɲɛmɔgɔ López Obrador ni ale ni Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ ye kuma falen kɛ Joe Biden alamisadon Desanburu kalo tile 21 ye layidu ta ko a bɛna fɛɛrɛw lasinsin tungaranke minnu b'a a lajɛla ka don ni a ka jamana worodugu yanfan ye ni a bɛ danbɔ ni Guatemala ye. Ameriki jamana ka ni ciden u kan ka kuma fɛnɛ ni López Obrador ye fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sɔrɔ teliya la tungarankew olu ka koɲaw kan minnu ka se ka don jamana kɔnɔ sariya b'a fɔ cogoya min na ani fɛɛrɛ gɛlɛnw fana ka se ka ta minnu mana sɔsɔli kɛ o la. Ameriki jamana ka kɛnɛma ko olu ka kuma latɛmɛna Matthew Miller ale ka fɔli la. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Kalo saba jamana ɲɛma kalataw bɔlen kɔrɔ kɔ u dɔgɔkɔrɔ Mali la fɛn min ye minisiri kɔrɔ Amadu Koyita ye ale y'a yira k'a fɔ ko a jɔrɔlen don kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni furancɛ fanga kuntagala jɛɲɛni ye min yɛrɛ bɛ senna kabi san 2020 ɲininkali minnu ten kunna Koyita la olu kɛra Mariam Kuyate fɛ an k'u lamɛn. Amadu Koyita an ka foli bi ye i ni ce an ka wele jaabi la. Ayiwa ko bi min ye aw politikimaw ye k'aw jɔrɔlen don kosɛbɛ kalata waati kuntagala jɛɲali la an bɛ faamuyali jumɛn sɔrɔ o la. N bɛ radio VOA Afrique lamɛnnikɛlaw bɛɛ fo cɛ ni muso k'a fɔ fana ne sankura tɔ man jan k'a ɲini ala fɛ 2024 ka kɛ Mali ka san ye a ka kɛ basigi san ye a ka kɛ ɲɛta san ye a ka kɛ bɛn san ye. I ka ɲininkali diyara n ye effectivement n bɛɛ bɛ yɔrɔ min na bi an politikimɔgɔw an caman jɔrɔlen don transition taabolo la. I b'a dɔn transition ye waati kunkurun de n'i y'a ye transition nana gɛlɛya jamana kɔnɔ dɔrɔn kɔrɔ gɛlɛya dɔ bɛ yen donc n'a nana a kan k'o gɛlɛya de labɛn an bɛ démocratie kɔnɔna na an bɛ état de droit kɔnɔna na ka kalataw organiser pour que ka to jamanadenw ka se k'u ka ɲɛma kura ta. An ka transition nin y'a kalo 40 an b'a kɔnɔ a daminɛna depuis août 2020 référendum organisera juin kalo kɔnɔna na an sɔrɔla maa fɛ minnu ye weleli kɛ k'a fɔ ko u ka voter référendum na wa kɛlen fana an ye foli k'a la kosɛbɛ donc référendum mana kɛ jamana min kɔnɔ référendum yɛrɛ kɛli ka gɛlɛn ni élection ye parce que référendum ko k'ale tɛ kɛ jamana kɔnɔ tant que jamana fan bɛɛ sécurisé len tɛ. I ye min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw se k'o kɛ sɔrɔsiw fana wulila k'u jɔ kosɛbɛ an bɛ ala fo bi an ka administration gouverneur bɛ Kidal polosiw bɛ Kidal administration bɛɛ bɛ ka segin ka na wa sɔrɔsiw seko ye min o bɛ k'a kɛ c'est vrai a ma nɔgɔn donc o de la après gouvernement yɛrɛ bɔra tuguni k'a fɔ k'olu yɛrɛ ye date min di n'o tun ye février 2024 ko élection présidentielle premier tour bɛ k'o la ko léger report bɛ kɛ o fɔra k'a sɔrɔ
an ma wele ka hakilina ɲininga bon comme référendum na fɔra ko léger report o taara kalo 3 ɲɔgɔnna na an hakilila kalo 3 peut-être ni fana bɛ kɛ mais hali bi ta tɛ ka minɛ si tɛ ka bɔ fɛn tɛ ka fɔ an ye o de la an y'a ɲini k'a fɔ ka kan politique mɔgɔw ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka hakilina fara ɲɔgɔn kan ka hakilina jakabɔ ani ka se fanga fana ma k'a lajɛ an bɛ se ka 2024 nin kɛ cogo min na ani électoral ye ka 2024 kɛ san ye san min na an bɛ se ka élection présidentielle organiser parce que n'i ko ka transition ban ale bɛ ban ni présidentielle élection dɔrɔn de. Ayiwa n'a kɔni fɔla ko jamana bɛ transition kɔnɔ o bɛ gɛlɛya caman kɔni ko fɔ ni waati in na Mali la an ɲɛ b'a la sigida caman kɔni bɛ lakana tɛ yen fɔlɔ sɔdasiw olu kɔni bɛ ka cɛsiri kɛ ka sanga o ma e yɛrɛ bolo kalata kɛlen ni waati in na o bɛ se ka kɛ kalata sanuma ye wa. I y'a fɔ cogo min na i ko lakanabaliya bɛ jamana kɔnɔ c'est vrai sécurité 100% o tɛ yen mais bi an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi rabil alamina ne transition yɛrɛ ye baara kɛ domaine na n'an bɛ se ka foli k'o la o ye domaine sécuritaire ye yen kɔni y'u seko kosɛbɛ an y'a fɔ sur le plan sécuritaire caman bɛ ka kɛ mais sécurité fana tɛ se ka consolider tant que développement ma fara a kan donc an dun b'a dɔn k'an to transition kɔnɔna na an ni diɲɛ jamana caman kɔdɔlen bɛ ɲɔgɔn na an n'an ka partenaires caman kɔdɔlen bɛ ɲɔgɔn na gɛlɛya caman bɛ jamana kan a ka kan yɛrɛ malidenw bɛɛ kan ka fo malidenw kan ka fo ka résilience la malidenw kan ka fo sɔnna ka gɛlɛya muɲu pour que don dɔ la hɛrɛ ka na opérateurs économiques kan ka fo commerçants kan ka fo artisans bɛɛ muɲuna Mali de kama donc anw fɛ sa bi layidu minnu tara kelen fɔlɔ kɛra filanan kɛra sisan ka kan an ka togo bɛɛ kɛ pour que an ka bɔ transition kɔnɔ. Ayiwa monsieur Goyita ni e yɛrɛ kumakan tɛ bi an y'a ye a bɛ waatinin bɔ min ye politiki maaw ye maa caman kɔni u mankan sumalen don ka kɛɲɛ ni kalata koɲaw ye aw ka kumakan laban o bɛ se ka kɛ mun ye. I ka ɲininkali diyara n ye effectivement bɛɛ bɛ yɔrɔ min na bi an politiki mɔgɔw an caman jɔrɔlen don donc an hakili la k'a fɔ référendum kɛra yɔrɔ min na inchallah ka ca ala fɛ n'an sɔnna n'a ka d'an ye présidentielle bɛ se ka kɛ yen nɔ donc an y'o wele bila mɔgɔw ma an bɛ a ɲini ala fɛ hali bi sɔrɔdasiw ala k'u dɛmɛ minnu tanyana ala k'u dayɔrɔ sumaya sɔrɔdasi kunda civil kunda minnu bananen don ala k'u ka bana nɔgɔya donc an hakilila o de o ko la voilà. Amadu Goyita an b'i fo i ni ce i ka kumalasi la. Nin tun ye minisiri kɔrɔ Amadu Koyita kumakan ye ɲiningali minnu tenkuna la olu bɛɛ lajɛlen kɛra Mariam Kuyate fɛ dalen b'a la ka fɔ aw ye faamuyali caman sɔrɔ a la. Ni u tɛ saracogo ɲuman na walima sara yɛrɛ t'u ye kumana dɔw la ka fara o kan ɲangata walew bi taa ka ni musolaka ninnu sɛgɛrɛ musolaka minnu kɛlen do kana dugubaw kɔnɔ walasa ka kɛ dudɛmɛdenw ye ni dɔw k'u ma ko baarakɛdenw walima baara ɲiniw walasa k'a dɔn gɛlɛya caman minnu bɛ ni ma kofɔlen ninnu kan an ka Jɛnɛba Sanu ka ni fasiri lamɛn ka bɔ Bobo. Ne wulila baara kɛ 5 le o tuma dɔ la fana kase. Nin ye baaraden san 15 dɔ lahara ye dɛsɛ ye min bila baaraden yara Bobo Dulaso an tɛna sɔn k'a tɔgɔ wele yan o kana na ban k'a lɔn a b'a ka tile 1 kɛta lakara an ye. Milu filanga kɛnɛma yɔrɔ filanga mɔgɔ 7 le lɔngɔ fana o kɔ n tilara fankora n se ka je ta sɔgɔma bariko ɲɛ 2 ka tila ka taa tɔgɔ ta tuguni na fara kan ka minɛ nɔgɔ ko ka bon dɔgɔsi ka sira misɛnninw kɛsi. Jɔn ko a la denni kelen tɔɲɔni lo a bi lɔn a ɲɛji sira fɛ. Ni dumuni kɛ sɔgɔma tuma dɔ la i tɛ dumuni kɛ fo ale sini tɔgɔma tuguni a denmisɛnnin fɛ u tɔgɔ mɔgɔ nɛni bamuso man tɛ kuma u b'a fɔ k'i ka wulu ka ji bɔ ka di ma a sɔrɔ i bɛ nin kɛra n'i banna k'a kɛ a tila k'i bugɔ fana tuma dɔ la ne bɛ taa nanfɛn san ko mugan y'a jɛndɛ a y'u ka ye ta k'a sɛbɛn k'a bɔ i ka kalo sara wari la a tun ye nɛnɛ k'i ɲɛmɔgɔden k'i subaga ko hali ne bamuso yɛrɛ tun y'a lɔn k'a tun kana ne wolo ko depuis a ye ne kɔnɔ ta tuma min na k'a tun ka tilen k'a si muso jugu le o ne d'a ma ale. I bi baaraden dɔ ye i n'a fɔ fatɔ senju pɛrɛnpɛrɛnni lo donfini alakini kunsigi ɲagamini samara kalankalani ala ni baara sariya bolo a ti wagatini sɔrɔ ka ji ko bikaba biba ta ye o baaraden sugu ye k'i ta ni filanan na a somɔgɔw bɔni kɔ an y'a sɔrɔ fini nɔgɔba kunna
n'a bɛ kɛ koko. Ni se ka minɛ ninnu ko fo siɲɛ 3 a m'a fɔ k'a man kɛ ni mi yɔrɔ jɔsira ko yɔrɔ nin man kɛ a bɛ bɔ kɛnɛma ka na don n'a ka sen nɔgɔ ye n'a dimina a bɛ tasa ta kun gosi n'a ye ɲɛnama dumuni min tiɲɛna firigo la a b'olu ta ka diyan ko n ka dumuni ni tɛmɛna kɔrɔ kun kasa bɔra a don ti fani san ka diyan hali ko sanfinɛ yɛrɛ a t'a diyan fo n ka lajɛrɛ kan yɛrɛ de fo tɛ nin kɔrɔ. Nunu jɔnya baara minnu filɛ nin ye wa o ka surun fura. A b'i sara 1500. Wari mɛrɛni min lo a tɛ sɔrɔ diyara tuma dɔw ra. Sidibe Fatu bi o kalama. A malo ni fɛngɛ sogo feere dɔ ye malo san o a ye malo ni bɔ ne ko ne bɛna taa di yan n'an bɔnna a ye kotugani bɔ ka ne bɔ n'a ye a kɛra joli ye a ye joli ni 2 kɛ sisan ne bɔra ne ko ne bɛna taa ni a ye ne ka kalo wari sara de ta ka joli ni 2 kɛ n'a ye k'ale tɛ wari di tuguni bi yɛrɛ transport yɛrɛ ti ne fɛ ne t'a lɔn ne bɛna taa cogoya min ne tɛ duguba baara fɛ tuguni ne tɛ fɛ ka taa so. Nin bɛɛ ra dugu sariya ko di. Bonjour, an se kun filɛ nin ye mouvement burkinabé des droits humains na o min ye Burkina Faso jo lɔnso dɔ ye an n'an baroɲayɔrɔ ra ni Zigane Some ye. Sungurude min bɛ baara kɛ sariya nin ma layira ɲanama k'a fɔ ko ni lo kankan n'o ye mais ni an ko an bɛna taa o kɛra komi o fana dugudenw lo ye sariya min taara waasa ka dugu nin ka baarakɛdenw lakɔrɔsini sara dɔw bɛ an ka sariya la a yira k'a fɔ ko ni mɔgɔ ta baara la i ka ɲi ka sara fa a ka tɛmɛ 6,000 ra ni a ma se 6,000 ma a kɛra komi an ma sariya labato. Walisa ka nunu tɔɲɔni banbali nunu nagasi jɛkulu dɔ ye baaraden kɛlɛ kɛ o tagaboro ye i n'a fɔ ADD ni solo woro bi baara kɛ yen. Migration ni tuma d'an ye mais maintenant ni min sera ka nani association ni bamba san ka encadrer pour que a kana difficulté sɔrɔ u yɛrɛ tun ye conférence dɔ kɛ tuban voilà ne faamaw ye donc o ye sariya papier dɔ bɔ min ye bonne conduite voilà donc o ye papier d'a ma donc min baarakɛden man kan ka min kɛ a ka patron donc patron fana man kan ka min kɛ baarakɛden na a bɛɛ b'a kɔnɔ donc ne bɛ nana den nin ta an b'o papier nin ta ka d'i ma. Ɲɛ sɔrɔra kɛlɛ siaman na solo ka fɔta ra n'o tɛ a tɛ juguya sugu bɛɛ bɛ kɛ baara ɲini na tugan sira fɛ. Mariam Toye n'a tɛnɛden dɔ t'a lakari anw ye. A taara baara kɛ Wagadugu a ko bɛ lu kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ de luwan sera ko tun bɛ to k'ale darabɔ k'ale ka muso ale tun fɛ tulon don tantini bɔra ka taa kɔɲɔyɔrɔ k'ale to yen a binna ale kan o la a kɛra kɔnɔbara ye kɔnɔbara nin bɔra sisan a tɛ sera ka baara kɛ tuguni muso nin y'a gɛn taa yɔrɔ tɛ an ka village wulila a dɔn a nana to ne fɛ an taara plainte déposer sani a ka jigin o tun ko cɛni bi kaso ra. Kama sɔrɔ waliden b'i diya dɔw ka so ko ye Marietu Dawo ale ka baarakɛla ye ba filanan sɔrɔ a yɛrɛ ra an y'o 2 sɔrɔ Jabarani Filɛra. Baarakɛden min yɛrɛ bɛ ne bolo yan terroriste y'o gɔ ka village la donc a nana ka na se ne fɛ ne baro kɛ n'a ye a ko ale tɛ bi kalan kɛ ne ko ale tɛ bi classe jumɛn ko 5e ne ko a ka papier don ko y'o bɛɛ jeni classe kɔnɔ donc haya an y'a ko ɲɛɲini yan yɔrɔ la a donna cours du soir a taara sara a b'o kalan kɛ sɔgɔma a bɛ ne ka baara kɛ wula fɛ a bɛ taa ka kalan kɛ. Wali ɲuman lɔn na Bazie Mariam b'o seere ɲɔgɔn ya. N nana baara ɲini n fana nana bɔ mɔgɔ ɲuman kan n'a ye selifani san a bɛ dɔ san ye an bɛ dumuni kɛ assiette kelen na. Ndiaye Sanu VOA Bambara tɔgɔra Bobo Dulaso. Farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw bɛna lase Siyaka Tarawele fɛ. Ni foli ninnu senkɔrɔ de a sɛbɛntiyara Mali Aigle u samatɛsɛgɛ u senkɔrɔmadodo tɔn UNASAM tɔndenw ani Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw ka tɔn AGSM bɛna dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ RNS yɔrɔ ka sanga ni Coupe d'Afrique des Nations CAN Côte d'Ivoire balfɛ saba ɲɔgɔn kunbɛba san wɛrɛ 2024 janvier kalo ani février kalo la. RNS de ye Mali foroba tɔnw Aigle u fɛrɛbɔbaga de ye n'an ko équipementier. RNS ka dɛmɛ o y'a dɛmɛ tɔgɔ de ye ka sanga ni CAN Côte d'Ivoire ɲɔgɔn kunbɛba ye a ɲɛsin bɛ supporteru ani farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw de ma. A sɛbɛntiyali kɛra Bamakɔ dunajigiso dɔ la kunu araba décembre kalo tile 17 san 2023 in na. Dɛmɛ ye suguya 2 de ye wari ani balo. Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw minnu bɛna taa CAN kɛnɛ kan Côte d'Ivoire kaw fɛ yen olu ka dɛmɛ balo tɔni 3 ni tila ani sefa wari miliyɔn 2 min ye supporteru ye olu ta ye balo tɔni 5 ani sefa wari miliyɔn 2.
Shekne Demba Mali supporter ton UNASAM ɲama dankan y'a yira kɔle nisɔndiyara kosɛbɛ. Demain mun do RNC million fila CFA d'a ma ani malo ton 5 ni ma bali anw na Malamine Kone a hakili bɛ Mali la. RNC bi kɛ ni Ala ka to an kɔnɔ. RNC ka continuer ni actu la. Ni dɛmɛ min filɛ ka di aw ma tan. Anw labɛnnen do a bɛ tila de. Mɔgɔ minnu bɛ taa olu bɛ dɔ sɔrɔ minnu somɔgɔw sara malo bɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ. Ala kana malo kilo 1 se mɔgɔ ka so mɔgɔ min man kan n'a ye. Anw tɛ ten. Aw nisɔndiyalen do aw minnu ye senkɔrɔmadobaw ye. Autorité min bɛ bi hakili bɛ balontan na parce que an bɛ cogo min n'an taara tan. An bɛ dɔ sɔrɔ ni Ala sɔnna parce que an ye sansi sɔrɔ ne tɛ mɔgɔw faamu maliyɛn den de y'an ka kumanciye ka bɔ Gɛrɛdugu n'an ma ko fɔ an bɛ kɛ jɔn fɛ n'i y'an di mɔgɔ mɔgɔ ma sa ma sɔrɔ a tigi taara ne tɛ Malamine ka publicité kɛla parce que a bɛ wari di ne ma dɛ mais n bɛ tiɲɛ de fɔ la depuis san 10 ni joli nin cɛ bɛ nin baara la an ka kan yɛrɛ fɛ hali ni équipementier wɛrɛ nana ka miliyari de di ni ne ye maliyɛnya cɛkisɛya yɛrɛ la ne tɛ sɔn parce que hɔrɔn de kamalen a hakili bɛ Mali la mais profiter ka ɲɛnaka bɛɛ fo ka taa fɔ furu sinɛfo ni ganaw bamananw bɛ bɛɛ de fɔ Seginɛ Dɛma mankan don an ka bɔ Sikasogo an ka taa k'i supporter Korogo dans le plus grand fair play Korogo ni Mali de kelen Côte d'Ivoire ye Mali dɔ ye Ala ka Mali gagne mais profiter k'a fɔ Mali autorité ni supporteru ye ni ye Sekene bi an ka président ba Assimi Goïta a kan ka Mali maaw dun ministre bɛɛ k'i habillé aigle maaw la fo ka taa CAN ban pour montrer que le Mali va à la CAN mais profiter k'a fɔ supporteru Seginɛ Dɛma mankan don an ka kan ka jamana fɛ an bɛ taa coupe d'état mais an ka sabali an kana taa Ivoirien provoquer an n'u bɛɛ ye kelen Ivoirien bɛ Mali la Malien bɛ Côte d'Ivoire an si tɛ Mali la min sɔnbɔ tɛ Côte d'Ivoire mais an minnu bɛ taa supporter la an ka sabali an k'an bolo dan dusu kan ani Côte d'Ivoire de kelen kan bɛ diya parce que Ivoirien y'a jateminɛ kan n'u ye kelen n'Ala sɔnna anw bɛ taa an b'an ka 3 match gagner ka continuer ka taa ɲɛfɛ ka Mali kunna wolo ni ma fila ye kumakan kɛrɛnkɛrɛnnen fɔ supporter ye na n'u sera kɛnɛ kan. N'a fɔ supporter ye mɔgɔ mɔgɔ n'i taara provocation na i t'anw dɔ ye parce que anw ni Ivoirien an bɛ fani ba de la minnu bɛ k'a fɔ Côte d'Ivoire bɛ taa olu t'anw ka kuma ye an bɛ taa ballontan la ni Ivoirien bɛɛ kelen Ala ka Mali gagne n bɛ Karata supporter fo ka Kidali supporter fo. Sini juma an na kuma Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw ka dɛmɛ kan n'an ko Ernest ka dɛmɛ min bɔra Ernest yɔrɔ VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don. Waati sera ka maliden dɔw lamɛn hamina ni jɔrɔnako min mana kɛ u la walima n'a y'a sɔrɔ san yɛlɛma sanbɛ foli bɛ minnu bolo ka kɛ an k'o lamɛn. A 2023 kɔni kɔnɔna na an bɛ se ka min yɛrɛ jate minɛ nafɛnw sɔngɔ gɛlɛyara nafɛn fosi tɛ se ka sa i bɛ taa sɔrɔ ni fɛn kun ye 20 ye o bɛ sɔrɔ 40 hali malo tulu olu minnu yɛrɛ ye denrée de première nécessité n t'a dɔn n b'o fɔ cogo min na balo fɛn ma fɔlɔ yɛrɛ ye a si de tɛ se ka san n'i bɛ malo bɔrɔ ni 1000 ma fara min kan 1500 faral'o kan donc ne kɔni fɛ kɔni o kɛra fɛn marquant ba de ye 2023 kɔnɔna na. Ne tɔgɔ ye Herman Zungurana ne ye Burkinabé ye mais ne bɛ baara kɛ Mali depuis san 7 bi 2023 ni ne yɛrɛ y'a ye a kɛra sanba ye k'a di maliyɛnw ye k'a di mɔgɔ min bɛ baara kɛ Mali yan ani Afrique bɛɛ jamana mɔgɔw ye bon an yɛrɛ y'a ye kirisibaw kɛra Burkina fana Niger ani Mali mais an y'a ye ko dugu ni o décidera ko bi o ka fanga jɔn ɲɔgɔn na ka taa ɲɛfɛ parce que an y'a ye attaquew bɛ yen attaque min kɛra a bɛ denmisɛnw ka école a b'o o bloqué mɔgɔ yɛrɛ ka taa ɲɛfɛ a b'o fana bloqué bon n'a ma jɛn ni ɲɔgɔn ye n'a kɛra kelen a tɛ se ka ɲɛ donc ne fɛ fɛn min yi ne diya en tout cas a kɛra dugu ninnu saba ninnu o ɲɛna ɲɔgɔn na ko o bɛ kɛlɛ kelen kɛ ka taa ɲɛfɛ. Aw fana n'a y'a sɔrɔ aw b'a fɛ k'aw ka san yɛlɛma foliw kɛ an ka WhatsApp nɛgɛjuru sira dayɛlɛlen don 00 20 24 30 47 16 001 20 24 30 47 16 aw ka kuma daminɛtɔ aw kana ɲinɛ k'aw tɔgɔ n'aw sigiraw fɔ fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ aw ye musolaka walima pogotigini ye a ka d'an ye k'aw fana ka kumakanw lasɔrɔ. Nin bɛ dan sigi an ka bi alamisa don décembre kalo tile 28 sanba 2023 tabalen kunnafoni kɛnɛ la Dadi Balawe ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la aw kulo bɛ Seinabu Cero de kumakan na sini jumadon ni waati kelen in na ni Ala sɔnna ma an bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ kokura aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw
olu fɔli na sira la ɲan'o cɛ an bɛ kan bɛ boloda aw ni ce aw ka kulomajɔ la ala ka tile hɛrɛ di